nɛgɛ ɲɛta ani 7 bɛ turukunbekaw fɛ ɲɔnɔkaw fɛ ani bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ kelen ma washington dc an balimaw aw ni ɲɔgɔntuma a y'aw bisimila bi malikura kunnafoniw tɛnɛ avril kalo tile 15 bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali barusigiba min bɛ wele ko dialogue intermalien daminɛna kunun bamakɔ ani marabolo kɔnɔnaw la. Ka kɛ ni barusigiba ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko politiki jɛkulu tɔnw ma sɔn ka ye a barusigi kɛnɛ kan ka kɛ n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirili ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Niger u ka jamanaden mɔgɔ caman de bɔra sibiridenw u ka marabolo kɔnɔnaw ani faaba kɔnɔ ka ɲini Ameriki jamana finitigiw fɛ minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ k'u ka ninnu cɛ u ka jamana. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni caman ba wɛrɛw kan a y'aw bisimila. Mali jamana barusigiba min bɛ wele ko dialogue intermalien daminɛna kunun kari bamakɔ ani marabolo kɔnɔnaw la a yirala k'a fɔ ko ni barusigi in kun de ye walasa bɛn o ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. VOA Bambara ka kunnafoni dila Naman Jara ka bɔ Dakar ale ye ɲamadali kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Bamako kominiw kɔnɔ jamanadenw ye ɲɔgɔn dalajɛ ka baro kɛ i n'a fɔ min kɛra komini 6nan kɔnɔ Bamako. Nin si ka fɔ in okumu kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw sifinw ani dugulenw bɛɛ nana kɛnɛ in kan. Mafin Traoré ye komini 6nan dugutigi ye. Jamanadenw ka sigi ka kuma u ka bɛn fɛn dɔ la an ka bɔ nɔgɔla de b'o la ne bɛ fɛn min fɔ la an k'an cija o la an k'an timinanja o la an ka ɲɔgɔn bonya o kɔnɔ ayiwa k'o baara kɛ ni kɛlan ye k'o kɛ ni hakili ye k'o kɛ ni bonya ni karama ye pour que jamana ka se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ. Sikafo in barow ka kan ka ban bi tɛnɛ kominiw kɔnɔ. Baro ninnu bɛɛ bɛ ka boli ko 5 de kan. Hɛrɛ kana jamana kɔnɔ, politiko gɛlɛya, jamana soroko, lakanako ani kokanko jamanaw ka baarakɛ ɲɔgɔnya. Seydou Samasi ye sifinw ka jɛkulu dɔ ɲɛma ye. An bɛna na baara kɛ nin thématique la, an bɛna tila groupe ni ɲɔgɔn cɛ. Hakilina min bɛ anw na nin thématiquew la an bɛn'o fɔ. N'an tilal'o la an bɛna tila ka fara ɲɔgɔn kan plein air la. Nin de bɛna kɛ commune 6 hakilina ye nin thématiquew kan Maliko la. Nin si ka fɔ in malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛna bila Algérie bɛnkan in nɔ la ni furancɛ fanga i y'o lawuli. Nka nin si ka fɔ in na Mali kɔrɔyanfan kɛlɛbolo jɛkuluw ani politikitɔnw n'u ka baaraw lajɔra marabagaw fɛ nin y'a tile damando ye olu kɔni tɛ kɛnɛ in kan. O kama politikitɔn minnu bɛ komi RPM jamanakuntigi kɔrɔ IBK ka politikitɔn yɛlɛma politikitɔn u fana y'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ réseaux sociaux kan k'u ka mɔgɔw kana taa si ka fɔ in na. Seku Ɲame Bacili ye RPM politikitɔn mɔgɔ dɔ ye ani politikitɔnw ni société civile ka jɛkulu min bɛnkan bolonɔ kɛra mars kalo tile 31 san 2024 la o kuma lasela don. An sen tɛna ye gouvernement ka baara foyi la an tɛ ni suspension in décret bɛ yen n'u ma décret in wuli ka bɔ yen an sen tɛna ye baara foyi la parce que a tɛ se ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ a bɛ na ni farafarali de a bɛ na ni fitina de a bɛ na ni bɛnbaliya de jamana kɔnɔ la. Bon an ye mun ɲini o u ka segin u ko décret in na u ka décret in abrogé pour que maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka bɛn don jamana jɔli baara la. Nin si ka fɔ in malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni politikitɔn caman kɛlen ka fɔ k'u tɛ taa o kosɔn mɔgɔ caman kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ Mali sɔrdasi minnu bɛ fanga la u bɛna se k'u ka laɲiniw la sabati n'o ye ka bɛn ni hɛrɛ sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Kuma min na malidenw bɛ barusigiba kɛnɛ kan min bɛ ka kɛ marabolo kɔnɔnaw la ani Bamakɔ duguba kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye politiki jɛkulu tɔnw caman ye olu y'a yira k'a fɔ ko u tɛna ye nin barusigi in kɛnɛ kan. O nɔgɔnin fɛ Modibo Danbele y'a ka kuma barani tɛnkun Madu Koyita la ale ye bɛrɛbɛrɛli tɔn yelen kura ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ an k'ale ka hakilinaw lamɛn kan. Ni jateminɛ kɛ parti politique ye laɲini kɛ a mɛnna ka bɔ ko Maliyɛnw k'u sigi ka kuma jamana nin sera yɔrɔ min na sisan n'an ma sigi ka kuma jamana ko ka bɛɛ kɛ hakilina di gɛlɛya de nana mais min kɛra dɔrɔn président de la transition ka décret kɔfɛ n'o tun ka élection prolongée de 24 mois o tun kan ka ban le 26 mars 2024 an sera o waati ma élection ma organisé retour à constitutionnel ma kɛ an ma wele fana k'a fɔ an ye mun de la a ma kɛ sigi ma kɛ k'a fɔ mun de bɛna bolo la o de la parti ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka déclaration kɛ k'a fɔ waati min tun bolo dara kalo 18 kɔfɛ kalo 24 fana kɛra o kɔfɛ élection tɛ ka kɛ an t'an ta fan dɔn donc an y'a ɲini k'a fɔ vide min nana n'o ye vide juridique ani vide institutionnel ye an ye laɲini kɛ faamaw fɛ minnu bɛ fanga la bi ala kɛmɛ ka fanga kalifa minnu ma u k'an wele an k'an
sigi an ka kuma o sigi ka kuma sen fɛ an bɛ se ka jateminɛw kɛ cogo jumɛn an bɛ ko kuraw bolo da pour que an bɛ se ka élection organiser ka jamana na sigi ordre constitutionnel kɔnɔna na an b'o baaraw la tuma min na o y'a sɔrɔ jamana kuntigi yɛrɛ tun ye dialogue intermalien prévu donc anw fɛ an balila ka mun ye dɔrɔn passe décret taara k'a fɔ ko parti politigiw ka activités bɛ suspendre ani mouvement ou bien association à caractère politique n'an ko dialogue intermalien a kɔrɔ ka bon kosɛbɛ dɛ malidenw ka sigi ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ wɛrɛ si ka da kana don a la u k'o kumaw kɛ jamana kan u ka kumaw kɛ jamana gɛlɛyaw kan u ka kuma bɛ fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ pour que gɛlɛya bɛ se ka wuli u ka kuma fana bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ basigi bɛ se ka na yiriwa bɛ se ka na cogo min na donc n'i y'o fɔ maliden bɛɛ ka na sɔrɔ la o de la fana bɛ l'activité suspendre d'abord a ni sariya ni décret min taara a b'an ka sariyaw bɛɛ lakɔ a bɛ charte des partis politiques ani charte la transition a b'o fana violer o de la an ko ko m'o don an fana jateminɛ k'an kan tɛna se ka taa dialogue la dialogue min na an ma wele n'i ko politique mɔgɔ ma ko ka activité politique bɛɛ ka suspendre c'est comme si i k'a ma a k'a sigi so a k'a dabɔ jamana ko bɛɛ la o tɛ fɛn ɲuman ye an ye plainte la don au niveau de la Cour suprême pour que décret ne bɛ se ka annuler cogo min na n'o tɛ ni décret tun wulila ka bɔ yen c'était un plaisir pour nous faso ko don mɔgɔ ko tɛ an bɛɛ tun bɛ taa ka taa hakilina fɔ k'a sigi k'a fɔ fɔlɔ min kɛra maliden dɔw ko u bɛ fɛ transition a janya ka taa kalo 6 la o dɔgɔyalen ani a janyalenba san 5 aw bɛ jaabi jumɛn di o kɔɲɔ in na non anw ma taa o asili la parce que anw tun siran ni min ye a kana taa ko ye anw fɛ layidu min kɛra jamanadenw bɛɛ fɛ o kɛra concertation nationale de la o concertation nationale ko ka transition kɛ kalo 18 nin t'an transition fɔlɔ ye transition fɔlɔ kɛra 91 o ye kalo 14 ta transition fɔlɔ kɛra 2012-2013 o ma tɛmɛ kalo 17 kan nin ye sabanan de donc u y'o ta mais malgré tout jamanadenw de fara ɲɔgɔn kan k'o ta o de sen fɛ jamanakuntigi ye jateminɛ kɛ kalo 6 ni san 5 min fɔra jateminɛw sen fɛ a ko bon a bɛ se ka kɛ san 2 kɔnɔ décret mana ta yan'a ka taa conseil b'a bolo gouvernement bɛ yen olu de bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ an bɛ se ka nin bɛɛ kuncɛ pour que transition bɛ se ka kuncɛ ni hɛrɛ ye cogo min na parce que transition fana ka réussite a ka kuncɛ ni ko ɲuman de ye o pendant kalo 24 fana nana o nana se fɛn ma kɛ référendum kɔni sera ka organiser parce que dɔw b'a fɔ ko an bɛ se ka élection kuma fɔ bi ka insécurité to yan ni transition yɛrɛ lafasara fɛn na ni transition yɛrɛ baara ɲuman kɛ min na o ye aspect sécuritaire de sɔrɔsiw y'u seko kɔnɔ kosɛbɛ donc n'o kɛra aw bɛna ka tɛmɛ min ye mais élection kuma fɔra o de bɛ ta k'o ye o bila an ɲɛkɔrɔ la tuguni donc référendum kɔni organisera yɔrɔ min na ale ka gɛlɛn ni élection bɛɛ dɛ ale ko ko n bɛ kɛ mali fan bɛɛ ala barika la gouvernement y'a jɔyɔrɔ fa sɔrɔsiw fana ye fɛn bɛɛ kɛ. Ka tɛmɛni ni kunnafoni ninnu ye maliden camanba de bɛ yen minnu ye u hakilinaw di barosigi in kan VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale ka kuma baranin na. A fɔra ko ka sigikafɔ kɛ c'est vrai a bɛ fɔ an fɛ yen ko sigikafɔ ye damu ye mais sigikafɔ min ye damu ye sigikafɔ min n'a bɛ kun cɛ ni bɛn ɲinini ye ani ka maaw bila sira kelen kan n'i y'a ta k'a lajɛ ni i ye ɲɛmaaw ka kuma lajɛ k'a fɔ u bɛ fɛ ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ o kumakan in a n'olu ka kɛwale tɛ taa ni ɲɔgɔn ye parce que e tɛ se k'a fɔ maaw ka bɛn kɛ k'i bɛna kuma sigi bɛn kan o kuma wagati surunyalen k'a fɔ ko maa dɔw bɛ jamana kɔnɔ olu bɛ baara min kɛ n'o ye politiki baara ye k'e ye olu ka activitéw ɲɔngiri donc o b'a yira an na k'a fɔ kuma in kɔni an t'a dɔn min bɛ laɲini in kɔfɛ mais k'a fɔ de ko bɛn de ɲinini don ani k'a fɔ ko maliyɛnw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'o de ɲinini don ma da la ni o don et puis n'i y'a ta k'a lajɛ e bɛ se k'a fɔ cogo di k'e bɛ invitation ci partout ma k'u ka taa participer kuma la o wagati kelen na e ko ko partout ka activité jɔlen don. Bon, c'est vrai dialogue intermalien daminɛna n'a kɛra kɛcogoya ɲuman fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ni kelenya bɛ nalen mais seulement mun kɔnɔnafili bɛ ne la marifa bɛ minnu bolo olu sen t'a la donc bɛn ninnu fanba ye marifatigiw ni population tɔw caman cɛ ye bon n'olu sen ma don dialogue nin kɔnɔna la est ce que a tɛna kɛ tɔ ka jɛ ye donc an b'o wagati kelen fana kɔnɔna la fanga tigilamɔgɔw fana tilala ka tagama ta ko ta ka parti politique ni association minnu ye caractère politique ye olu ka activité suspend donc olu fana caman ye communiqué sɛbɛn kan k'u sen tɛna ye nin na. Voilà, interdialogue ni bon hakilina min bɛ ne na en tout cas fɛn ɲuman don parce que i b'a dɔn Mali mɛnna fɛn na an mɛnna sɛgɛn kɛra fagaliw kɛra bon kɛlɛ caman bɛ sen na bon je pense que il est temps maliyɛnw yɛrɛ fɔlɔ sani an bɛ se autorités yɛrɛ ma fɔlɔ maliyɛnw an yɛrɛ dama yɛrɛ déjà an kan ka sigi ka kuma ka caman fɔ ɲɔgɔn ye ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ pour que jamana nin bɛ se ka taa ɲɛ an yɛrɛ ka intérêt la ana an kow fana bɛ se ka na basigi sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na.
ka kɛ ni Mali jamana kan ni barosigiba ye farafina tɔnba Union Africaine ye wele bila sibiridenw Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ baaraw ka se ka kɛ bɛn ka lasɔrɔ walasa fɛn min ye furancɛ fanga ye danga sigi o la nka ka kɔn o ɲɛ Mali jamanatigi dankan Dr Choguel Kogala Mayiga tun ye laseliw kɛ alamisadon k'a fɔ ko cogo si la jamanatigi sigi kalata tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ ka sɔrɔ basigi o ma sabati. An bɛ na ni kunnafoniw ye nin ko kelen hukumu kɔnɔna la Ameriki jamana ka kumaso cakɛda min n'a sigilen don o kumalatɛmɛla n'o ye Mathieu Miller ye fɛnɛ ye a ka hakilinaw di hakilina minnu ni a ye a ka jɔrɔna yira kosɛbɛ ka kɛ ni Mali jamana kɔnɔna lahalayaw ye a y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye kanabilali ye ni a bɛ wele nazarakan na ko liberté d'expression o k'a labila malidenw fan fɛ ani fɛnɛ ko furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛw tigɛ u tun ye layidukan min ta k'a fɔ ko jamanatigi sigi kalata tun bɛ kɛ février kalo san 2024 u bɔli kɔfɛ a dɔgɔkɔrɔ ko fɛɛrɛ ni dabali wɛrɛw olu ka tigɛ joona walasa furancɛ fanga ka se ka fanga segin civiliw ma jamanatigi sigi kalata kɛlen kɔfɛ. Hali bi an bɛ to Mali jamana kɔnɔna la k'an kunda Niger jamana kan. Niger jamana kan wulikajɔ hakilinaw taara sibiridon u ka jamanadenw fɛ min senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko Ameriki jamana ka finitigi minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ k'olu k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ ni k'u ka jamana bila. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Niger. Nin jamakulu minnu bɔra ka cari sibiri tɛmɛlen Ɲame ka wulikajɔ kun tun ye ko Ameriki sɔrdasiw n'u bɛ taga maa 1000 la ka bɔ Niger kɔnɔ teliya la n'u ka dorodagaw ye o min sigilen bɛ Agadez a bɛ sɔn caman bɔ. Mahamat Kabir Suley Synergie jɛkulu ɲɛma ko a ka lasili kɔnɔ k'u ye nin laɲini kamasɔrɔ fosi ma bɔ jatigɛwale kɛlɛli la ka Amerikikaw to Niger kɔnɔ. Dakabana minɛ minnu bɛ Amerikikaw ka Pentagon ani CIA bolo yano Niger tile kelen ma se ka anw dɛmɛ ka jatigɛwale kɛlɛ walasa ka jama jukɔrɔma don CNSP ɲɛma dɔw tun bɛ kɛnɛ kan n'a fɔ colonel Amadou Abdrahman sifinw ka minisiri marabagajɛkulu ka lasiri la ani général Chani yɛrɛ ka chef d'état-major kɛrɛnkɛrɛnnen colonel Amadou Ibro Ibrahim Boubacar ni ale ye sifinkulu dɔ ɲɛma ye ko Ameriki ka Niger sigi nafaba tun tɛ jamana kan. Anw jigi tigɛlen de ye a jateminɛ ko Niger tile kelen ma deli ka nafa fosi sɔrɔ u ni Amerikikaw ka jɛɲɔgɔnya baara la u y'u bolo nɔ bila sɛbɛn min na walasa u ka basi ka na yan nɔ nafa fosi ma se Niger ma. Nin kɛnɛ in tun lawasalen don AES jamanaw ye Mali ani Burkina Faso wa jɔyɔrɔba dilen tun don Russie jamana fana ma jama bolo. Russie ni ale ye sɔrdasi karamɔgɔ 100 ani kɛlɛkɛminɛ dɔw bila ka na dɔgɔkun tɛmɛlen Niger drapeau tun yangalen don maa dɔw fɛ. Nin wulikajɔ in kɛra bonya ani karama kɔnɔ sabula a labɛnbagaw tun y'a laɲini tagamakɛlaw fɛ ko nenini fosi kana ta ka ɲɛsin Amerikikaw ma k'u ka laɲini ye de dɔrɔn maa ninnu ka taa ni u ka sɔrdasiw ye teliya la ka bɔ Niger bɛn kɔnɔna na. Hakilina jiginna mars kalo tile 27 tɛmɛlen Ameriki ka lasigiden Niger Kathleen Fisboun ni Niger kɔnɔko minisiri Mohamed Tumba ka ɲɔgɔn ye senfɛ y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya fosi tɛna don olu ka sɔrdasiw tagaliko la k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan ni Niger marabagaw yɛrɛ ye wa k'o kɔrɔ tɛ k'u ka dɛmɛ na kɔtigɛ Niger jamana la. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ to Nigerkaw fɛ yen baw mɔgɔ caman ba bɔlen kɔfɛ sibiridon k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko Ameriki jamana finitigiw k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ k'u ka jamana bila. Wulikajɔ hakilinaw talen kɔfɛ o koɲɛ la Kayatu Tarawele ye a ka kuma barani tɛnkun Cambɛl Gimbayara la ale ye kunnafoni dila ye maliden don min sigilen don Faransikaw fɛ yen an k'a ka hakilina jalatigɛliw lamɛn a kan. Tiɲɛ yɛrɛ la ni ye u ka taama in jateminɛ Niger jamana denw ka bɔli nin cogoya in na k'a sɔrɔ u tun y'a ɲini l'Amérique l'armée min b'u ka jamana kan ye u ka taga nka ni y'u bɔlen ye kuluya ka tagama a tɛ foyi yira ni yiran ani siran tɛ k'a sabu kɛ u kɛn bɛ k'u bolo manabɔ Rusila jamana fɛ nka olu ma se yen ban hali an y'a mɛn pankuru min jiginna a nana ni mɔgɔ minnu bɛ dege u ka mɔgɔw dege ayiwa jamana kɔlɔsili la ani jamana bɛ se ka lakana cogo min na nka ko fila de don u bɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye lamɛrikɛnw ye olu tun bɛ bɛnkan tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'u ka taali ɲini u ma bɛn tagali la ban réseau fana ma na ban ka nin fan fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ i n'a fɔ a bɛ siran de kɔfɔ u kɔni ka hakilinaw la ani u ka baara kɛcogo la. Yala a bɛ se ka faamuya cogoya jumɛn na k'a fɔ i b'i bolo bɔ nazara dɔ bolo ka tila k'i bolo don dɔ wɛrɛ bolo est-ce que an bɛ wagati minnu na sisan e yɛrɛ hakili la
a ma se farafina jamanaw yɛrɛ u ka se ka u yɛrɛ ka baaraw kɛ u yɛrɛ ye ka dɔ labɔ ka dɔ ladon u bɛ se ka baara ɲa wa e hakilina ye mun ye o la tiɲɛ yɛrɛ la maa kɔni i kan ka k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye farafina bɛ dankun min na ani gɛlɛya in kɔni bɛ dankun min na hakaja an ka jamana ninnu kɔnɔ saheli jamana ninnu kɔnɔ min ye kɛlɛ in ye kɛlɛ min b'a ni banbanci wale tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan an k'an dulon an yɛrɛ la an ka k'an yɛrɛ ye sa ni dɛmɛ bɛ bɔ fan o fan o k'a sɔrɔ an yɛrɛ jɔlen b'an an geren kan o tuma na dɛmɛ in ka se ka kɛ farankan ye ka bɔ ayiwa sitan fɛ ka taa alima fɛ nin bɛɛ ye maa wɛrɛ ka ko ye maa ka k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye ka k'i yɛrɛ ma kɛlɛkɛbere ye o de ɲɔgɔn na tɛ a ko la wa o fana de bɛ laban ka sabu kɛ i ma ni jigi kɛ mɔgɔ ye cogo o cogo n'i yɛrɛ t'a ko ɲɛma i ka doni mana girin ma cogo cogo n'i yɛrɛ m'i bolo don a kɔrɔ ka ɲun b'a gɛlɛn n tɛna sɔrɔ i la a ko la diɲɛlatigɛ kɔni b'o ta kulo de la sisan bi na an balimaw an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ani arajo so kan an bɛna don jɛmukan ta ko filanan kɔnɔ nka yan'o cɛ an bɛ foli ni tanuni kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ aw ye n'aw b'a fɛ ka VOA Banbara ka kunnafoniw lasɔrɔ a waati kofɔlenw na aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka arajo fiɲɛsira kan Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Banbara an bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ ka segin ka na aw ma VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. Ni ye an donnen an ka jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔna la an bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ cadikaw fɛ yen u ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ daminɛna jamana fan bɛɛ kunun kari sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye jamanatigi a n'a ka dankan olu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kɛ cɛbɔ ye nin kalata in na a yirala k'a fɔ o sen kelen fɛ ko cɛbɔ 10 olu de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen kelen don k'u kanbɔ kalata yɛrɛ ka kan ka kɛ mɛ kalo tile 6 san 2024 hali bi an bɛ taa kunnafoniw hukumu kɔnɔ an bɛ taa Iran jamana kan a yirala k'a fɔ ko Iran jamana ye mugujugu kiru ka taa Israel jamana ma min kɛra ni u ka sanfɛ mugujugu kirunan ye n'o bɛ wele ko drone nanzarakan na u y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra tasarali de ye ka taa Israel jamana ma ka kɛɲɛ ni Israel jamana ka dankarili wale banbali ye min bɛ ka taa bande Gaza kan o n'a ta o ta ko Ameriki jamana kɔni y'i sɔbɔ ale ma sɔn ka kumakan wɛrɛ di nin ko ɲɛ kan ban u y'a yira o sen kelen kɔni fɛ k'a fɔ ko fɛn min y'u ka dɛmɛw ye o tɛna kɔtigɛ ka taa Israel jamana kan min kunnafoni dira Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken fɛ kunnafoniw hukumu kɔnɔ hali bi an bɛ to Ameriki jamana kan yan jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka kiiritigɛw daminɛna bi ntɛnɛn min kɛra New Yorkikaw fɛ yen min fana yirala Ameriki jamana ka tariku kɔnɔ k'a fɔ ko nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye kiiri ka bin jamanatigi kɔrɔ kan min ni a yirala k'a fɔ ko a tun b'a fɛ k'i balan fanga ma ani fana ka fara yuruguyurugu waleya dɔw kan wa k'a bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyanin don a ka cɛbɔya la min tun bɛna kɛ sababu ye ka ani jamanatigi Joe Biden kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Novembre kalo kalata kɛnɛ kan sisan an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye Siyaka Tarawele ka kunnafoniw u bɛna lase bi Alidu Tarawele fɛ ka bɔ Bobo Julaso an k'o kunnafoniw lamɛn. Burkina Faso tolontan équipe nationale bɛɛ lajɛlen falenni kɛra o degeli karamɔgɔ ra Oscar Baro min tun ye étalon loko ka degeli karamɔgɔ ye ale y'a yɛrɛ sɔrɔ cadet ale ni juniorw fɛ yen bi tɛnɛlon sɔgɔma an y'a sɔrɔ Sadu Wobira a bɛ kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ denmisɛnw na a kan ka mun ta ka éliminatoire jouer n'o ye o équipe nationale fila ta ka d'an ma ça veut dire que Buye Balo min minna an ma o b'an wele k'an kana baaraba lo kɛ a nusɔn ka di a ye baara kura min daminɛna nka degi kelen b'a kan min bi a lasiranna sisan nin na fo ka na se sisan talan bɛ yen
voilà min bɛna kɛ problème ye dɔrɔn peut-être ka temps ɲɛnama sɔrɔ ka se k'o préparer parce que voilà tɔw bi lajɛni na a mɛnna voilà dugu tɔw bɛ lajɛni na dɔw ta yɛrɛ ka ca ni san ye dɔw ta bɛ san bɔ dɔw bɛ yaala dugu kɔ kan pour que ka se ka to k'o préparer an n'u ma équipe labɛn ban olu an n'u ta a ka teli an bolo voilà fo an ka bɛɛ kɛ siɲɛ kelen kelen yɔrɔ bɛɛ la pour que ka se ka temps sɔrɔ dɔɔni ka se ka baara kɛ n'o ye équipe ka taa compétition na ka taa qualifier Ghana. Sukandiri min bɛ kɛra ni Aziz Ouattara ale taara o la a b'a ka laɲini fɔ ballontan na. Bon n ka laɲini min ye o ka recrutement nin kɛ ɲɛnama pour que an ka se ka taa Burkina représenter ɲɛnama kɔ. Ne ka objectif kɔni ka kɛ ballonzera ye quoi. Bon n fɛ ka taa Europe n fɛ ka jouer Marseille la. Tournoi IFOA B étalon cadet kan ka taa remis kɛ min na o bɛ daminɛ yanni kalo kelen Ghana jamana na. Jamana kɔ kan Coupe du Mali o demi-finaliste 4 lɔnna Stade Malien kɛlen kɔ kunu ka AS Korofina bugɔ 2-2 ale ni 1 olu bɛ taa fara Joliba ani Afrique Football Elite ka taa kun cɛ ni AS Bakarijan ye. Kunu ballontan kanubagaw bɛɛ lajɛlen ja tigɛra championnat d'Italie la k'a kɛ sababu ye Ivoirien ngara min bɛ yen n'o ye Evan Dika ye ale bɔra ka bɛn ka kirin bi Roma o ye communiqué kɛ ka yira k'a fɔ ko olu ka tolontala nin ko a fari ka fisa kosɛbɛ ko nka a bɛna to dɔgɔtɔrɔso la yanni sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ka fara a kan. Alidu Wedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. An bɛ to Burkina Faso jamana kan waraba filɛso belebeleba dɔ o dayɛlɛnna Canada jamanaden dɔ fɛ min bɛ wele ko Clark Lugren. A ye nin waraba filɛso dayɛlɛ Wedela o mara kɔnɔna la n'a filɛ nin ye kilomɛtiri 10 ani Wagadugu cɛ. Gildas Da VOA Bambara tɔgɔ la ale sera nin kungoda in na ka ɲamadali kɛ an k'o kunnafoniw lamɛn. A ka Kongo sogo baloyɔrɔ Wɛdibila kɔnɔ min filɛ nin ye kilomɛtiri 40 ni Wagadugu ye waati sera Clark Lugren fɛ a k'a ka kongolɛw balo. Ni waati nin na kongolɛ n'u ye den 16 le ye ka taa fara denmaw kan. Dugukolo hectare 70 kɔnɔ Kongo sogo balo nu bɛ kɛra hectare 15 le la fɔlɔ. Clark Lugren min ye Canada den ye sigini lo Burkina kabini san 1954 a bɛ Kongo sogow de balo o cɛ ma ni min ye ka gɛlɛn. Mun kama a sɔrɔla Kongo sogo siya 2 jɛn le la. Il y a une espèce sauvage Tugu dɔ tun bɛ Burkina Faso yan kabini waati jɔn ni o tun b'a wele ko potamosher. A tun bɛ balo kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔdaw de la. Ne ɲa dala kelen kan min bɔra Buguriba la san 1960 la. Nka kabini o waati o tɛ yen tuguni. N'o tɛ a cɛman kelen yɛlɛla lɛmuso kan min yɛrɛ bɛ balo du kɔnɔnaw na. O ye denw sɔrɔ minnu siya ɲagamilen don ni nazarakan na u b'o wele ko métisiw. Mɔgɔ dɔ y'a dala u kan ani a y'u mara. A tilara ka u jɛnsɛn wasa u ka buguya ka tɛmɛ nin kan. A cɛman kelen ani musoman 2 bɛ anw bolo. O b'olu wele le ko potapork. Mun kama a cɛman ye potamosher ye ani a musoman ye lɛmuso ye min yɛrɛ bɛ balo du kɔnɔ. Ni potapork ninnu bɛ kabali kɔnɔ suruku musoman ale b'a kelen ka kɔn cɛman sɔrɔ ɲɛ a ka lafiɲɛ waati yɛrɛ lo. Ni ɲayirali Kongo sogo baloyɔrɔ Wɛdibila nin bilara sen kan san 1998 wa a kun tun ye fana ka Kongo sogo bangebagaw di maaw ma minnu tun bɛ fɛ k'u ka baloyɔrɔ yɛlɛ. A kun dɔ tun ye fana ka ladagamuni min ɲɛsini bɛ lamini ladon cogo ma ni sabati. O sababuya da don ɲa bɛna se ka da Kongo sogo sugu dɔw kan minnu tun tununa Burkina Faso kabini waati jan. Ka Kongo sogo minnu tununa ka bɔ Burkina Faso ninnu balo walima ka Kongo sogo minnu bɛ tunu saraka ninnu balo hakilina min bɛ o kɔ o ye ka segi ka u bila kɛnɛ lakandaniw na ani ka u ladon o ladon cogo ɲuman na. Min ye kɔnɔ sogolɔnw ye o Kongo sogo minnu buruju bɛ Burkina Faso yan o ye kɔnɔ sogolonkan wulenw de ye. Olu kɔni siya tununa Burkina Faso yan a bɛ sanji 50 bɔ sisan. O ra anw bɛ fɛ ka u balo wa an b'o kɛ baaraɲɔgɔnya la fana ni maa wɛrɛw ye minnu bɛ o balo kɛra. Jɛnkolodeni yɛrɛ sigila u kadra kɔnɔ Benin ani Niger. Ka kɔn a ka baliku ɲɛ kɔnɔ sogodon kan wulen fɔlɔ tini wulemani ye a kan na nka kabini n'o ka dɔgɔ o janya bɛ tɛmɛ mètre 2 kan. Nka waati nataw la Clark ka laɲini ye ka o labila Kongo kɔnɔ wasa o ka buguya o yɛrɛ ma. Ni Kongo sogo baloyɔrɔw kɔnɔ o bɛ Kongo sogo dɔw fana feere. Kongolɛ, bala ani toto lo mɔgɔw b'a ɲini o fɛ caman. A cɛman n'a musoman sɔngɔ ye sefa wari wa 40 de ye. Maaw yɛrɛ ka laɲini ka bon ka se hakɛ la min na
ne tɛ se ka a sɔrɔ ka di bɛɛ ma. An ye balaw minnu ka ca 350 ye feere ma o ma ka ban minnu bɛ fɛ ka kongosogo baloyɔrɔ dayɛlɛ. Ka wedibila kongosogo baloyɔrɔ lamunu kɛ aw bɛ se ka sanga 45 ɲɔgɔnna ta. Wa k'o kɛ aw ɲa bɛ se ka da miniyanw kan ɲalaw jenekalan ale min ye farafina sɛgɛnw bɛɛ la belebele ye sɛnsɛnw i n'a fɔ nin min janya tɛmɛna mètre 175 kan. A sɔngɔ sera sefa wari miliyɔn 1,100 ma. Ni dagbɛ ni fana bɛ yen ni nasarakan na u b'a wele ko ipotrag nka ale ti feere la. Ka ni baara nin kɛ maa 15 lo bɛ Clark bolo o cɛ ma Amidu nana min ye bagenbalola ye. Je donne à manger. Mi dumuni d'o ma n'o man dimina fana b'o furakɛ. Ne kun nana baara le kɛ nka waati min na ne ɲa dara min bɛ kɛra nin kan a diyara ne ye kosɛbɛ. O tɛmɛnin kɔ n ka patɔrɔn in kalan kalo 6 tɛmɛnin kɔ a y'a ye ko lɔnniyaba bi na ne nusɔn ka di ka ni baara nin kɛ ni kongosogow ye. Amidu ye ɲayirabaga ye fana. Anw tɛmɛna waati min na ni daw tun yɛlɛnin tɛ ɲaden lɔgɔlɔbagaw ye ni kongosogo baloyɔrɔ nin na ɲaden lɔgɔlɔbaga 20 ɲɔgɔnna lotu bɛ na o yɔrɔ la san bɛɛ ka kɔn covid bana ya minnu bɛ na o yɔrɔ la o da dɔgɔyala kabini waatini nka wedibila bi na ye fɛɛrɛ ye yɔrɔ min na maaw bɛ se k'o ɲa da kongosogow kan kamasɔrɔ kongo caman kɔnɔ yɔrɔ min na ɲa tun bɛ se ka la kongosogow kan lakandako gɛlɛya sababu la maa tɛ se ka se o yɔrɔ ninnu na tuguni ka se bi ma a ka kongosogo baloyɔrɔ la a bɛ taara ni sɛgɛsɛgɛliw ye ɲa. Kongosogo sugu dana-danaw minnu bɛɛ bɛ anw bolo ni anw bɛ sɛbɛn kɛ u tɔgɔ la minnu ye fiche technique ye o ka wɛrɛw kan ka kɛ cogo min na o ka dogoyɔrɔw bonyaw kan ka kɛ cogo minnu na ka di kongosogow ma minnu mako bɛ dogoyɔrɔ la mun kama o jɔyɔrɔ ka bon an bɛ baara kɛ ni mina minnu ye kongosogo ninnu ka dumunifɛnw dumuni jumanw de anw bɛ se k'a sɔrɔ an sigiyɔrɔw la ka di kongosogow kelen kelen ma minnu bɛ anw bolo dumuni hakɛ jumanw de kan ka di u ma don o don kongosogo bangebagaw bɛ se ka feere da minnu na. Lakandabaliya min bɛ yen ni kɔlɔlɔ juguw sera fana wedibila ka ɲayirali kongosogo marayɔrɔ la dɔ farali kongosogo ninnu ka dumunifɛn dɔw sɔngɔ kan ka taa fara u kan maaw tɛna ka caya min kɛ tugun sababu y'a to kongosogo dɔw sara. Gɛlɛya min bɛ yen nin ye ne jagoya ka dɔ bɔ kongosogo ninnu ka dumuni kɛta ɲumanya la ani a hakɛ fana nka o ma kɛ fɛn ɲuman ye ka di kongosogo dɔw ma wari tun tɛ ne bolo an ka jakuma wara dɔw yɛrɛ sara. Gildas da segimantɔ ka bɔ wedibila VOA Bambara tɔgɔ la. An balimaw an tun y'a lase aw ma ka fɔ Chad jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw o daminɛna kunun kari u ka jamana faba kɔnɔ Njamena ani jamana fan bɛɛ. O senfɛ bi an ye VOA Bambara ka ɲɛmaaba bisimila n'o ye Bakasi Kura ye an n'ale bɛna ka na masala jamanatigi sigi kalata ale ye min faamu a n'a ka yeta ni fɔta ye min ye aw ni ne an bɛ jɛ k'o lamɛn. Bakasi n'u la. Nugula Mariam. Somɔgɔw wele. O bɛɛ ka kɛnɛ. Ayiwa nin waati in na Chad jamanatigi sigi kalata bɛ sen na. Ouais, kalata o ye campagne damina kunu Karilo donc walon candidat caman lo b'o bolo mais minnu lɔn no ka tɛmɛ ale président ye a n'a ka gouvernement ɲɛmɔgɔ premier ministre voilà olu bɛ ɲɛfɛ donc yanni kalo natɔ an bɛna lɔn jɔn bɛna kɛ Tchadiens ka dugutigi kura ye. Ayiwa monsieur Bakasi n'i ye jateminɛli kɛ VOA Bambara ka programme kura min sigira sen kan nin ye nin ye an yɛlɛmalen ye ka bɔ arajo la a ma fɔ k'an ye arajo bila nka nin ye an ka télévision siɲɛ fɔlɔ ye n'o ye Jabaranin So ye baara daminɛna bi e ye ɲɛmaaba ye i ka hakilina ye jumɛn? Non bi lɔnba lo ye parce que i b'a dɔn a bɛ san 10 bɔ sisan an y'a daminɛ dɔɔni VOA Bambara fo ka programme caman fara Mali kura bɛ yen an ye tabale fara san tɛmɛnin na an b'a fɔ bɛ yen Sibirilo ni Mohamed Touré et puis fana musique programme bɛ yen mercredi ni Modibo ye donc nin ye étape ba lo y'an fɛ parce que an y'a ye fana ko mɔgɔ minnu m'an filɛ Mali la o caman u bɛ bɔlɔlɔw kan u bɛ réseaux sociaux kan donc an y'a ye ko en tout cas vidéo mɔgɔw makoya b'ara pour an ka se ka vidéo yira ka bɔ Kɔrɔ ka bɔ Segu ka bɔ Tombouctou ale diyara caman an ka chiffre minnu bɛ YouTube la ani Facebook mɔgɔ caman lo b'an kɔ VOA Bambara Facebook ou bien VOA Bambara YouTube ale y'a kɛ sisan an ko bon fo an ka taa dɔɔni ayiwa cogoya sɔrɔ ka taa Bakasi Kura an ka foli b'i ye aw y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na
k'a fɔ ye ni aw b'a fɛ ka aw ka hakilinaw lase an ma Bataki an ka WhatsApp bɔlɔlɔ kan aw bɛ se k'o kɛ nɛgɛjuru sira 20 24 30 aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ